Ambalma wani yanguma bi kibara mamolo kala sama o de ko collectif trop c'est trop ni ale jekulu folo ye min ye condition ni o yanga sharia sumba yelamani kele koni o damine ale koni ya ira ka fɔ koni kale ka kele kura ko ye kidali ye ulu ya ira ni ɲɛmaw y'a ira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna donna nataw la k'u bɛna taama dɔ boloda min bɛ bɔ Bamakɔ k'i kunda Kidali kan o taama in kɔnɔna na k'olu bɛna denmisɛnnin jɛkulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Bamakɔ fo ka se Kidali dugu fɛn o fɛn bɛ nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka taa yira Kidali denmisɛnninw na ko olu ni Mali fan tɔw bɛɛ ye kelen ye ko kɔni k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ nin ko la ko de ye ko bɛn ani kelenya ko bɛ se ka segin Mali kɔnɔna na cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko maliyɛn 144 olu de bɔra Libi jamana kan ni ka segin an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin maa kɔfɔlen ninnu bɔra Libi alamisa don de wa ko ninnu kɔni bɛ kojugu bɛɛ tun bɛ ka ninnu sɔrɔ ni jamana kɔfɔlen in kan mɔgɔ minnu yɛrɛ seniya olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu la ko mɔgɔ caman b'olu la minnu ye kaso kɛ kalo caman kaso kɛ wa ko olu ni rebelle dɔw tun bɛ ɲɔgɔn na marifatigi dɔw tun bɛ ɲɔgɔn na Libi yen yɔrɔ la minnu tun b'olu bila ko jugu bɛɛ la nka k'olu ka seginni kɔni ko jar'u ye kosɛbɛ k'a d'a kan ko kɔni ko i yɛrɛ faso ko foyi t'o de bɔ nka kunnafoni na an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko maliyɛn 10,000 o ɲɔgɔnna o de bɛ Libi o maa 10,000 ninnu na kɔni ko caman kɔni olu bɛ fɛ ka olu ka laɲini de ye ka tɛmɛ Libi fɛ ka taa se tubabudugu la ni o ye ka tɛmɛ duguma sira fɛ Kɔgɔji sira fɛ ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani caaw ka kulomajɔ la.